Foli ni tanuni o be di renouveau télé la jabaga kilingelina bela jilima aw mana ke yɔrɔ ni wagati ko folina ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn bi ye juma ye lahɔrɔma dun ye bi ye aw fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni aw sɔgɔlen no renouveau télé la an b'a yira a fɔ ko ni ye kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛtɔ la ye. Renouveau sɔgɔmada kunnafoni renouveau min ye layidu ta aw ye ka fɔ ni kibaruya in kɛnɛ bɛ sigi aw ye dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila fo juma na nɛgɛ kanɲɛ 7 wagatiw la o mana tɛmɛ ni sanga 15 ye ka na ni kɛnɛ in sigi aw ye aw ka kibaruya kunfɔlɔw ka olu fara ɲɔgɔn kan k'o di aw ma bonya ani karama kɔnɔna la aw ka kunnasiri o bɛ se ka ban cogoya min na solika wuli kɛbagaw an ka foli bɛ aw ye aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera aw ka baarakɛyɔrɔw la sanji ma maa minnu bali ka taa u ka baarayɔrɔ la n'u sɔgɔlen don an na an ka foli bɛ aw ye aw minnu fana bɛ sokɔnɔnaw la ni aw bɛ ka an lajɛ an bɛ aw fo ni wagati kofɔli in na lamɛnbaga jamakulu an mana sigi nin kɛnɛ in kan don o don a ka kan an ka aw ka foli kɛ radio renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma radio ɲɛlɛnni ka bɔ Segu an bɛ Segu n'a lamɛnni ka foli kɛ radio Benkan ka bɔ Kɛrɛwani radio Tiɲɛdugu ka bɔ Jura radio Futa ka bɔ Yanfoyila radio Bɛsago ka bɔ Kucala radio Kanaga ka bɔ Joro radio Kumakan ka bɔ Bila radio Jigiya ka bɔ San radio Naro Samaya ka bɔ Ɲɛwulini radio Dame ka bɔ Bɔrɔn radio Faso Kanu ka bɔ Welesebugu radio Chiba FM ka bɔ Kati Falajɛ radio Nema FM ka bɔ Kasaro radio Tolérance ka bɔ Mopti radio Miracle FM ka bɔ Buguni radio Kusata 2 ka bɔ Jalakɔrɔbugu radio Altakadum ka bɔ Sikaso site internet Mali Bamada ka bɔ Fransi radio Mamelon ka bɔ Kebila ka fara Tamani kan maa minnu sɔgɔlen no an ka page Facebook kan Renouveau FM Renouveau Télé page kan an ka foli bɛ an ka abonné kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ k'i bisimila bi jumadonya Renouveau matin ale kan o la bi ye juma ye juillet kalo tile fɔlɔ o ye bi ye fɛn kɔni bɛ tali kɛ an bɛ dugawu kɛ an donnen filɛ ni kalo kura min kɔnɔna la an bɛ k'an sɛnsɛn halisa ka don ka taa samiya kɔnɔna la an bɛ Ala wele Ala ka se ka samiya ji ɲuman di maliden kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma sɛnɛw ka se ka kɛ lakana ani basigi kɔnɔna la Ala ka se ka fɛn bɛ tali kɛ kɔngɔ la o ka kɛlɛ kosɛbɛ ka bɔ Mali kɔnɔna la dun ka fa o ka sabati maliden kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen fɛ o kɔfɛ an bɛ segin ka dugawu kɛ an faso ye halisa Mali bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔna la Ala ka se ka fura teliman di an ma an ka bɔ nin gɛlɛya ninnu olu kɔnɔna la an ka banbagatɔ an bɛ dugawu kɛ u ye Ala ka saya kɛ bɛɛ lajɛlen ma lafiya ye sisan ka u sɔrɔ nɛɛma na a ka n'u sɔrɔ nɛɛma ma kɔnɔna kanubagaw bi jumadonya in na fɛn kɔni bɛ tali kɛ an ka dibila baarakɛbagaw la u ye labɛnw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka ban sɔɔni an bɛna don kibaruyaw olu kɔnɔna la bi juillet kalo tile fɔlɔ renouveau matin laseliw bɛna boli minnu kan olu bakurubaw filɛ nin ye bi an ye kumasen min suganti n'an bɛna ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ aw ye o kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la walawalali kɔnɔna la ni o bɛ décryptage kofɔ o de ye union sacrée ye fɛn jumɛn ye an y'a suganti kun jumɛn de kama ani ni wagati kɛrɛnkɛrɛnnen na Isa Kaba ale bɛna ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ o kan bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ anw ka bi ma welelen sɔgɔmada in na o ye Mulayi Keyita fɛn bɛ tali kɛ jɛkulu la ni o bɛ tali kɛ Korema la olu kɔni kiri ni wɔyɔ bɛ u ka jɛkulu kɔnɔna la i n'a fɔ b'a kalama cogoya min na kunun an ye wele bila jɛkulu fan dɔ maa dɔ ma ni o ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye ale kɔni bɔra ka a ka version fɔ an ye a ka kan côté dɔ tɔ kelen an ka wele bila olu fana ma u fana k'u ka version fɔ an ye o kama sɔgɔmada in na an ni Mulayi Keyita bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ka se ka ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ nin koɲɛ kana la Korema ale kɔnɔna la Idrissa Sidibe Janjo Masa ka bɔ groupe Renouveau la an n'a bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ sɔgɔmada in na ka se ka kibaruya jɔnjɔn di an ma fɛn bɛ tali kɛ a bɛ fɔ min ma ko réorganisation du territoire ani Janjo bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ ka se ka o kibaruya kuraw di bɛɛ lajɛlen ka se ka damakɛɲɛya kunnafoniya ko o nasiratigɛ la Sori Ibrahim Diallo ale bɛ bisimila bi jumadonya in na san jukɔrɔ Sori ka wulikajɔ sabatira ka se Bamako sigida kelen jumɛn na o la an n'a bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ka o kibaruya jɔnjɔn ka o di bɛɛ lajɛlen ma sɔgɔmada in na kɛnɛya kunnafoni o bɛna tali kɛ kɔdimi kan kɔdimi fasuguya min n'a bɛ fɔ a ma ko lombalgie docteur bɛna a da don o la ni o ye docteur Dama ye ka se ka ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ olu kan kunnafoni gafe minnu bɔra bi ka se ka dɔgɔkun datugu juillet kalo tile fɔlɔ yɛrɛ la o ɲɛfura fɔlɔ laseliw o bɛna kɛ aw ye Alex bɛ bisimila
ama sɔn min ma bi ka se ka o laseliw kɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ Alexi hakilinaw olu kan fɛn bɛ tali kɛ an ka don fɔli duman na o fɛnɛ bɛ o kɛrɛfɛ ko o di aw ma kibaruya kɛrɛfɛ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka nisɔndiya sɔrɔ ni sɔgɔmada in na an ka bakurubaw ye an bɛna don minnu kɔnɔna la ka a bɛɛ lajɛlen ka o walawala bi sɔgɔmada in na Amadu El Konare ale kɔni ma se ka kumaso la sɔrɔ o kama jɛmukan bɛ na la ɲɛnamaya aw ye Isa Kaba Sidibe ka fara Fanta Tomota kan ko bɛɛ lajɛlen ka i bisimila an bɛ kɛnɛ in dayɛlɛ sisan ni wagati bolo dacogo ye. Wagati ale bolo da cogo filɛ ni an ka marabolo kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kaba la Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na samiyafɛ fiɲɛ o bɛna ci Mali fan bɛɛ fo ni Tɔnbɔkutu Tawudeni ni Tawudeni Worodugu yan fan o yi bɔ a la o la fɛn kɔni an ka kɔrɔn marabolo dɔw kɔnɔna ye bi ko olu ka yɔrɔ janfilɛli gɛlɛya bɛ don a la walima a yɔrɔ janfilɛli bɛ sa ka sababuya kɛ gɔngɔn bulon ye min b'a daminɛ kilomɛtiri 4 ka taga bila kilomɛtiri 7 bɔɲɔnko la Mali fantɔw fɛ gɛlɛya foyi tɛ nana don bi yɔrɔ janfilɛliw la o la sanfiɲɛ ni sanji o kɔni bolodalen don an ka jamana fan dɔw fɛ a bolodacogo o ye ninnu ye bi sɔgɔmada in na marabolo minnu bɛ se k'u sigi ni sanji ye walima minnu yɛrɛ wulila sanji la ka ban o bɛ tali kɛ Kayi marabolo la ka fara Ɲoro kan Nara Joyila Kulikoro Sikaso Buguni ka fara a Kita kan o la ko bi tile kɔnɔna la walima sufɛ sanko bolodalen don ko kura Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fɛn kɔni bɛ tali kɛ bi tile bɔda hakɛyaw ni kunun ta ko yɛlɛmaba tɛ nana don u ni ɲɔgɔn cɛ o kama Kayikaw fɛ yen nɔ bi olu ka tile bɔda hakɛya o bɛ jɔ digiri 38 na Kulikoro olu ta bɛ kɛ 33 ye Sikaso olu ta bɛ jɔ digiri 30 la Segu olu ta bɛ kɛ 34 ye Mopti olu ta bɛ jɔ digiri 36 la Tɔnbɔkutukaw olu ta bɛ kɛ 39 ye Gao olu ta bɛ jɔ digiri 38 na Kidalikaw olu ta bɛ yɛlɛn ka ti jɔ 41 na Menaka marabolo kɔnɔna la bi olu ka tile bɔta hakɛya bɛ kɛ digiri 39 ye Tawudenikaw olu ta bɛ jɔ 46 la Buguni ka fara Kucala kan olu ta bɛ kɛ digiri 32 ye Kita 33 Ɲoro digiri 40 Nara 38 Douanza digiri 37 Sankaw olu ta bɛ kɛ 35 ye Baɲangara olu fɛnɛ ta bɛ kɛ digiri 35 ye Joyilakaw olu ta bɛ jɔ 32 la Gurumara Rus olu ta bɛ kɛ digiri 39 ye Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ bɛna gulon kaba la samiyafɛ fiɲɛ bɛna ci min fanga o tɛna bonya kosɛbɛ gɛlɛya foyi kɔni tɛna na don bi yɔrɔ janfilɛliw la o sanji ko kɔni bolodalen don bi sɔgɔmada in na ani bi su in na Bamako district kɔnɔ tilegan in na tile bɔta hakɛya o b'i jɔ digiri 33 la Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 ale tɛmɛlen ni sanga 11 ye tile bɛna bi nɛgɛ kaɲɛ 19 ale mana se ne wagati boloda cogo ye bi juma sɔgɔma ka di maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka daminɛ Kayi ka taga bila fo Tawudeni i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a di kun jɔnjɔn dɔ ni o ye aw ka se k'aw ta n'aw bila dɔn aw ka tile journée kɔnɔna la an bɛ Ala wele k'a ka bi juma tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma k'an kisi ka bɔ gɛrɛgɛrɛ ko olu man tɔɔrɔ ma wagati boloda cogo ale ye nin ye an bɛ o datugu yan yɔrɔ la ka don kibaru dayɛlɛ aw ye. Ka foli kurakuraya ka di bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ k'aw ka bisimila minɛ fɛn min bɛ tali kɛ don kibaru la ale kɛnɛ bɛna dayɛlɛ aw ye an bɛ a baaraw nun don sɔɔni ani Isa Kaba Sidibe bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ ale ka se ka tɛmɛ ni a kibaruya tɔw ye sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la an b'a dayɛlɛ ni fɛn min ye o ye jɛkulu ye a bɛ fɔ min ma ko collectif pour la refondation du Mali ni o ye Korema ye Korema kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ ni tile filanin kɔnɔna la kiri ni wɔyɔ o bɛ o jɛkulu kɔnɔna la jɛkulu min yɛrɛ sigira sen kan fɛn min kɔni bɛ tali kɛ a tɛ tɛmɛ san 1 bɔɲɔgɔnko kan maa minnu ye hakili
haklina sɔrɔ ka se ka nin jɛkulu in sigi sen kan an y'a ye k'a fɔ sama-samali o dugu jɛlen don o maa ninnu olu ni ɲɔgɔn cɛ ni o y'a sɔrɔla fan min bɛ yen nɔ ni o ɲɛmaya minɛnen don Fuseni Watara ka taa se Abubakar Sidiki Fɔnba ɲɛmaya minɛlen don olu fɛ o maaw kɔni ye a yira k'a fɔ olu bɛ ka jalaki bolongɔnden ta ka ɲɛsin maa wɛrɛw ma maa minnu ni olu bɛ kulu fankelen dɔ la ni o ye Mohamed Usman Ag Mohamedun k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ ka na ni hakilina ye mun bɛ na ni farafalali ye ni jɛkulu in kɔnɔna la ni o bɛ korema ko fɔ fɛn min kɔni bɛ tali kɛ jalaki talen don ka ɲɛsin o fama minnu ma olu fana bɛ k'a yira k'a fɔ fɛn bɛ tali kɛ Abubakar Sidiki Fɔnba la ale ni a jɛw ko olu fana bɛ ka parti kɛ u sagona ye sabula k'u bɛ hakilina ta hakilina min ni o ye hakilina fangelenmaw ye walasa aw ka se ka kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ nin ko kan Umaru Koyita ale bɛ ɲɛfɔli kan ye. Ni jɛkulu min bilala sen ka CNT maa dɔw fɛ ani ka taa se société civile mɔgɔ dɔw ma walasa ka se ka furanjala fanga dɛmɛ gɛlɛya dɔ bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ɲini ka waati damadɔ bɔ ka tɛmɛ ni sɛbɛn dɔ kɔnɔna ye fɛn min ye Mohamed Usman Ag Mohamedine ale n'a ka mɔgɔw olu y'a jira k'a fɔ ko jɛkulu in kɔni cira ko a falenna ni jɛkulu wɛrɛ ni a bɛ fɔ ma AREMA Alliance pour la refondation du Mali. Bon n'a fɔra ko loi kan ka voter don min na Abubakar Sidiki Fɔnba i ma voter o ka bɛn tiɲɛ ma. Président n'o ye honorable Ouattara ye o fana m'a voté mais n'i m'a voté aw kana bɔ ka désinformation kɛ et puis n'i y'u ka kumakanw jateminɛ u bɛ kuma ko Korema y'a décidé de ne pas voter Korema sigira CNT bilalen kɔfɛ de CNT sigilen kɔfɛ de Korema jɛkulu sigira donc entité tɛ fɛn kɔnɔ CNT kɔnɔ min b'a fɔ k'a fɔ ko n bɛ ɲɛ ni opposition ou bien ɲɛ majorité o tɛ CNT kɔnɔ. Fan dɔ in fɛ Fuseni Watara ni ale yɛrɛ ye Korema ɲɛmaa ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin kuma fɔlen ninnu tɛ tiɲɛ ye a y'a jira k'a fɔ ko Mohamed Usman Ag Mohameduna ko ale kɔni kun bɛ fɛ ka jɛkulu in ci k'a bɛ waati jan. Mais mɔgɔ de bɔra kɛrɛfɛ dɔrɔn o ye mɔgɔ jumɛn ye o tun ye Korema deuxième vice président kɔrɔ ye a ka kɛwale n'a ka sɔnjuguya dɔ kosɔn an y'a gɛn gɛnni ne ma kun a fɛ donc a ye taara mɔgɔ dɔw dalajɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ tun tɛ Korema kɔnɔ n'i y'u caman ɲininka yɛrɛ u t'a dɔn Korema siège bɛ yɔrɔ min na parce que a tun bɛ fɛ de k'a kɛ Korema ɲɛmɔgɔ ye ale ma se ka ko ye a ma fɛɛrɛ sɔrɔ ka ko ye tun bɛ nin baara in na a mɛnna k'a essayer ka Korema ci parce que Korema kɔnɔ an ma deli k'an sigi k'a fɔ ko dɔ ka voté ta ou bien dɔ kana voté ta sinon Korema ka bon n'o ye Korema n'i ye kɛmɛ kɛmɛ sara la Korema n'i ye Korema jɛkulu jateminɛ n'i ye CNT mɔgɔ ta même kɛmɛ kɛmɛ sara la jɛkulu u t'o bɔ. Ɲani ɲɛga sɔrɔ nin gɛlɛya in na ni jɛkulu maaw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min kɔni a côté fila bɛɛ lajɛlen ye u bɛɛ kunna jira k'a fɔ k'u na wulikajɔ dɔw kɛ don nataw la. Kunnafoni nasira tigɛ fɛ fɛn min bɛ tali kɛ seliba ani o ni ɲɔgɔn cɛ a tɔ kɔni tɛ tɛmɛ dɔgɔkun kelen ani tile damadamani kan jateminɛw bolila fɛn min kan o de ye k'a fɔ sagako nasira tigɛ fɛ fɛn min kɔni bɛ tali kɛ saga sanbagaw la an y'a ye k'a fɔ ko galabu bɛrɛ tɛ maaw la kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni saga sɔngɔ gɛlɛyali o kɔfɛ o fɛnɛ kɛrɛfɛ ko saga kɔni ma caya ɲina i n'a fɔ san tɛmɛnenw na sugu kɔnɔna la o la jateminɛw kɛra anw ka kunnafoni n'aw fɛ u wulila ka se Ɲamana Garibali la saga feereyɔrɔ la u ka kɔlɔsili bolila fɛn minnu kan an ka jɛ k'olu lajɛ. Kɔrɔlen ni seliba tɔ tora dɔgɔkun kelen bɔɲɔgɔn ko ye an b'a ye k'a fɔ bagan feereyɔrɔ olu kɔni bɛ fa bagan ani sannikɛlaw la mais ɲina Ɲamana bagan feereyɔrɔ la an y'a jateminɛ k'o cogo tɛ bagan feerelaw yɛrɛ k'a fɔ la o kɔni bɔra kun caman de la. Fɛn min na ne gɛlɛya ye o ye kɛlɛ min ye Mali kɔnɔ o na ne gɛlɛya de ye kɛlɛba min ye Mali kɔnɔ o na ne gɛlɛya ni furadɛri datugu min kɛra Mali kɔnɔ yan o na ne gɛlɛya de o gɛlɛya kosɔn an tɛ ne ka foyi t'a sɔgɔma wari yɛrɛ tɛ Mali kɔnɔ bilen k'a fɔ ko nin ye wari an bɛ sanni kɛ. O ju bɔra sababu min na o ju kɔni bɔra jamana gɛlɛya de la sabu jamana tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ i y'a faamu o ju bɔra jamana gɛlɛya de la malidenw yɛrɛ u yɛrɛ dama se ne ka bɛn bon Mali ni jamana minnu fara ma ɲɔgɔn kan k'o ye bilisi u bɛ ka sansan sigi jamana kan ka gɛlɛya ta ka sigi an kan wari ta kan ka sɔrɔ balo yɛrɛ ma nɔgɔ. Nin kun ninnu fana ye gɛlɛya lase bagan sɔngɔw ma sannikɛla dɔw ka fɔ la ɲina bagan sɔngɔ ka gɛlɛn ka tɛmɛ san tɔw kan. Bon salon ni ɲɔgɔn cɛ danfara dɔɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ bon ka na balokuru na sira fɛ
o ñina balu ka gele ni salun tay pour atu saka ka gele ni salun tay ko an nana saga ko de la a ñina ko saga o son ay la doy bi an were saga fan fa irana na baba damne wa tan konto ayela ka ta wa mu sani seliba yɛrɛ don cɛ nin bagan feerela nunu kɔni jigi b'a kan ka sannikɛlaw caman sɔrɔ ani sannikɛlaw fana olu kɔni fana jigi b'a kan sɔngɔ jigi ka se ka kɛ baganko la. Lassine Jakite kunnafoni ɲinina do Renouveau Télévision na ale kɔni ka ɲininu bolila fɛn minnu ka sagako na siratigɛ fɛ o tun bɛ tali kɛ na an bɛ taga kibaruya wɛrɛ gun kan fɛn kɔni ye Conseil de sécurité de l'ONU min bɛ tali kɛ MINUSMA na ale kɔni ka manda o lakurakurayara an ka jamana o kɔnɔna la hali ni o y'a sɔrɔ la o kɛnɛ kan an ka jamana gouvernement kɔni ye laɲini dɔw kɛ laɲini mun yɛrɛ ni olu ma ta ba la kosɛbɛ ko o kun jɔnjɔn ye jumɛn ye Maliki Jalo ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an y'a ko ɲɛ kan. Mais an ye mun jateminɛ k'a fɔ ko mɔgɔw kana sɛgɛsɛgɛli kɛ adamaden hakɛw minnu daragila o tɛ ko ɲɛnama ye parce que ni ye MINUSMA yɛrɛ ni mission onusienne ka baara jateminɛ o fana b'u ka baara la parce que u bɛ yan nɔ droit de l'homme de kama donc ka enquête kɛ droit de l'homme kan o y'u ka baara fanba dɔ ye donc an bolo o baara kan ka se ka continuer o kan ka se ka lawaleya an bɛ mun ɲini dɔrɔn gouvernement fana k'a ka enquête kɛ gouvernement y'a yira parce que nin ko in a komi a ma daminɛ sisan gouvernement kun y'a yira mura ko kɛlen k'a fɔ ko gouvernement yɛrɛ de bɛ enquête kɛ ko MINUSMA tɛna kɛ bon kuma caman nana bɔ a la mais an bɛ mun fɔ MINUSMA n'o ye division des droits de l'homme yɛrɛ ye spécifiquement olu de bɛ enquête mener an bɛ mun dɔn u bɛ enquête mun kɛ enquête minnu don u tɛ fanko t'a la. C'est des enquêtes impartiales. C'est-à-dire que le rapport bon, a été fait que Mali sera sous droit ou bien Ali ou Bunti, nous et Barkan qui impliqué nous Fakali Dola, le rapport où il a permis pour que la poursuite pour que tiens que c'est bangé justice que c'est que donc c'est pour dire que au enquête munu me ke atike mo kelen kama avec adama de on kama avec malien on kama avec muluka nyangina muluka ake ndragiru avec kolu de kama Famille Konyuma o nyinine do ofe aka osoro ni la cellule femme métallique donc kibarula ama nyongiri ni yoroni na folo takalenya fe ametemeni kibaruya toye ni sanga konnala ametaka anga siraba kanola tanga sekimbe togo di bi jumado ina je kalo kile folo siraba obila hala jumen konnala aywa suri Ibrahim Diallo amena alajanani sori siraka nyokola soro aka munumunu salo konnala alni o soro la sori aka munumunu salo fambake bi so ina sanji koro aka koloshilu bulla femunu kan siraba were be la hala jumen konnala sabula amika do samia ali konnala ola ani sori bena nyokola soro soni